Ayiwa an balima aw ni yankuba kibaruya m'an bolo kala daw tulo kan o de ye k'a fɔ ko wari dɔ de tununa Sangarebugu kapu la ayiwa a yirala k'a fɔ ko o wari masinama in ko o tun kan ka di école-maîtres de ma école-maître min ni kati académie tun y'olu suganti walasa olu ka cours di denmisɛnninw ma denmisɛnnin minnu niveau ba t'u la ayiwa a yirala k'a fɔ ko olu maître masinama ninnu tilalen cours dila denmisɛnnin ninnu ma ko o wagati min na u bɛna t'u ka wari minɛ sa ko k'a da kan k'a fɔ ko min kan ka wari d'u ma o ye lisi wɛrɛ de bɔ ka d'u ma ni école-maître wɛrɛw tɔgɔ b'o lisi la ko wari in dira olu école-maître masinama ninnu de ma k'a sɔrɔ minnu ye cours di ko wari ma di olu ma olu y'a yira k'a fɔ fɛnɛ tuguni ko nin lisi in k'o de sera olu fɛ yen ko école-maître minnu ye cours di denmisɛnnin ninnu ma ko o lisi k'olu ka lisi ma se yen nɔ ayiwa a yirala k'a fɔ ko nin ko in sa ko a bɛ école directeur damadɔni ni min yɛrɛ kan ka wari di tun kan ka wari di maître ninnu ma ko o ko in bɛ olu ni ɲɔgɔn cɛ ayiwa maître ninnu fana y'a yira k'a fɔ k'olu ma jɛ u ka nin wari in kɔ ka d'a kan k'a fɔ wari in bɛ taa fo 2 millions bɔɲɔgɔn na ko wa ko halisa ko ala ka tiɲɛ dɛmɛ ko nka ko fo ni olu de tɔgɔ tun tɛ nin lisi in na ayiwa o tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen kibaruya wɛrɛ m'an bolo k'a da aw tulo kan o de ye k'a fɔ ko an filɛ nin yɔrɔ min na i b'a fɔ bi Mopti région kɔnɔna na ko ekɔliso caman datugulen don yen nɔ binganni kɛwalekɛlaw fɛ ka d'a kan k'a fɔ ko arabadon ko novembre kalo tile fɔlɔ ko binganni kɛwalekɛla ninnu de taara ekɔli damadɔni na ni k'a fɔ école-maîtres ye k'u ka ekɔliso datugu ka denmisɛnninw bila ka taa so ayiwa ko u ye banw fɛnɛ bɔ ka banw jeni ka tila k'a fɔ maître masinama ninnu ye ko u bɛ ko o ko la k'u ka fɛɛrɛ kɛ ni ka ekɔliso bila ko sinon ko ni olu seginna ka na ko ko u sigilen tɛ ni fɛn o fɛn ye k'o bɛ se ka bɔ a la ayiwa o y'a da a yirala k'a fɔ fɛnɛ k'u y'a da dugutigiw tulo kan ko u bɛ ko o ko la ko ka fɛɛrɛ kɛ ko ka tubabukalan école ninnu ko k'olu datugu ko ka fɛɛrɛ kɛ ko ka kuranɛkalan école ninnu ko ka denmisɛnninw bila ka taa ko k'olu de dayɛlɛ ko denmisɛnninw ka kuranɛkalan de kɛ ekɔliso ninnu na ayiwa k'an filɛ nin yɔrɔ min na i b'a fɔ bi sa ko ekɔlisow datugulen don yen nɔ ayiwa an balimaw ni kibaruya nin de tun b'an bolo ka lada aw tulo kan aw ni ce aw ka kulomajɔ la